Foli ni waleɲuman dɔ an b'o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Sherifila TV Jabarani filɛbaw interview de la semaine do dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro ka se maa mɔ bi maa min bɛ cakɛda kunna cakɛda min jɔyɔrɔ fɛnɛ ka bon an ka dugu jɛko 20 da maaya kɛcogo nɔgɔyali la an ye bawo ni maa min ko lakana ko adamadenya tɛ taa lakana kɔ bi cakɛda min wele ko Optima Tracking Mali cakɛda do cakɛda min ɲɛsinnen do bolimafɛnw lakanani kow mɔ sen fila mobili ba ni mobili fitini ka minɛnw do a la minɛn minnu bɛ se ka aw kisi mobili suɲɛw mɔ moto suɲɛw mɔ o n'a ɲɔgɔnna a bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛba lase aw ma ni cakɛda kura min bɛ an ka jamana kɔnɔ jɔyɔrɔba bɛ a la nka mɛ da ye mɛndigila ye an sera cakɛda yɛrɛ ɲɛmaaba ma ni o ye Sidiba ye Optima Tracking Mali ɲɛmaaba Sidiba ani a bɛna lajɛ a ka dɔ fɔ an ye baaraw kɛcogo kunka a ka cakɛda la i ni ɲakuma y'an bisimila diyara n ye merci beaucoup ayiwa Sidiba société Optima Tracking Mali a ɲɛfɔ an ye fɛn min do fɔlɔ avant nali diyara n ye franchement je suis très content parce que diɲɛtigɛ yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n'i taara kɔfɛ n'i ma fɛn sɔrɔ i kan ka fɛn dɔn bon ne taara Mali kɔfɛ n mɛnna yen kosɛbɛ donc ça fait 23 ans quand même n bɛ kɔfɛ n seginna ka na Mali la bon a fɔra ko bɛɛ ka segin ka n'i bara mais n'i bɛ n'i fɛ yen i ni fɛn de kan ka na mun bɛ se ka jamanadenw lafiya bon an nana ni système ye peut-être système in n tɛ se k'a fɔ ko n fɔlɔ de nana n'a ye parce que a kɛra cogo to mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan nɔ minnu bɛ se k'a kɛ kalankɛla ka ca donc n'o ye système de géolocalisation ye donc système de géolocalisation ye fɛn mun ye mobili ba caman bɛ n bolo n ka mobili ninnu bɛ ka taa voyage la mais ne yɛrɛ t'a dɔn ne ka mobili bɛ yɔrɔ min a bɛ diɲɛ ma wa a tɛmɛna diɲɛ ma a taara yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ se k'o dɔn cogo di il faut que i ka système dɔ de ka kɛ mun bɛ se k'a jira i ka téléphone na n ka mobili jɔlen bɛ nin yɔrɔ la ne ka mobili vitesse la o ye carré ye a bɛ se ka accident kɛ il faut que système de ka se ka k'a la système bɛ se k'a jira k'a fɔ i ka mobili bɛ ka an y'a bloqué 80 km mais a bɛ ka tɛmɛ o kan o signalement bɛ na i ka téléphone na i bɛ se ka chauffeur kɛ wele k'a fɔ a ye k'a fɔ dɔ b'o fɛn na sabanan ye mun ye donc du moment que sonyɛni ka ca Mali la barakasi bɛ yen nɔ mobili luxe caman bɛ sonyɛ Mali la à partir du moment que moto fana bɛ sonyɛ don o don moto taxi katakatani a bɛɛ bɛ sonyɛ mais ni nin GPS ninnu b'a la ni bɛna olu don de yira o la sisan donc ni ninnu b'a la a bɛ se k'i permettre i ka se k'i ka moto faga ou bien k'i ka mobili faga k'i dalen to i ka so kɔnɔ bandi ma n'i braqué sisan i b'i ka moto to a bolo en même temps n'a sera yɔrɔnin dɔ la i bɛ bouton digi dɔrɔn i ka moto bɛ sa mobili bɛ ten i ka téléphone na i ka téléphone na i bɛ se ka faga n'i ka téléphone ye donc système in avantage bɛ fan wɛrɛ luxe ko tɛ an bɛ tile mun na bi nécessité de don il faut que les gens sachent vraiment que n'i ka moto sonyɛna don min na i b'a dɔn k'a fɔ k'i wari b'a don i ka moto la sinon n'a ma sonyɛ i b'a fɔ n ka bon nafa tɛ nin na an nana pour que ka se ka bɛɛ lafiya an ka balisi prix an y'a jigin forfait min bɛ kɛ balisi fana la GPS fana la an y'o fana jigin an da bɛ tila ka se o yɔrɔ n'Ala sɔnna ma ayiwa an bɛ se k'a dɔn i da sera bolimafɛnw sécuriseli ma nka nafa kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ a la transporteur routier kan minnu bɛ jamana ni jamana boli nafa min b'a la olu kan ani minnu bɛ Mali kɔnɔ ani ka taa se mototigiw ma nafa kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a la olu kan i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la bon nafa fɔlɔfɔlɔ ni mobili tan bɛ minnu bolo bɛ 30 40 u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ carburant ko bɛ cogo min bi dɔw bɛ yen nɔ u bɛ mobili bɛ bɔ k'a bɛ taa Sénégal n'a sera Kayi a bɛ sira fara ka taa sagaw ta yɔrɔ dɔ la ka segin ka na bon a bɛ 100 km mun boli ka taga mobilitigi dalen bɛ Bamakɔ na e tɛ se k'a dɔn chauffeur taara yɔrɔ min o donc a b'i ka carburant de utiliser il va jamais te dire k'a fɔ bon voilà donc n taara tantɔ e tɛ se k'o dɔn donc ka carburant n'i ye balisi don i ka camion na au bout de 3 mois rentabilité min bɛ yen nɔ parce que chauffeur mana dɔn k'a fɔ u sugilen don walayi ko bɛ ko la u t'a kɛ o ye fɔlɔ ye carburant ça c'est très important filanan ye mun ye ni balisi b'a la n'a tɛmɛna limite dɔ kan dɔrɔn a bɛ se ka mobilitigi u bɛ patron yɛrɛ wele a b'a fɔ piyan donc du coup a b'a fɔ mobili bɛ ka dépasser e bɛ chauffeur kɛ yɔrɔ i b'a fɔ bon attention ka fɛn dépasser o ye filanan ye sabanan ye mun ye mototigi ni fɛn ninnu i ka moto sonyɛna
Parce que ni moto chien à 600, n'a tagara ka ban, c'est fini, et n'a se ka retrouver. Mais ni balisi bala. Donc, à me balisi de moto au Romna, zone tissé kouyi. Alia et Nia Bueno, nous on a la capacité qu'à retracer. Qu'à faut bon moto intara bangon nadi. Abora y a deux kono. Donc, pour une poursuite, c'est qu'attaquer la moto ta. Ou bien, on ne me sera à Diabou. Ouais. Donc, les avantages, c'est vraiment multiple. À Kachatro. Flana, il sait qu'il faut 100 mon mobile loué. Location de véhicule, nous. Il sait qu'il faut 100. Bon, ben, un mobile loué, Emma. Au lieu que un maraji dans qui est Bamako, non. Eh bien, à la Nagatani, il y a un mobile, il faut 6 cas sur le week-end, il faut Ségou. Mumba est la location de véhicule, là, il faut un mobile tracé ou non. Mais nous, on peut faire en sorte vraiment que, avant, il faut bon, mobilité Temi Bamako, on appelle ça le joffing. Dans le 600. Il y a un mobile qui commune là, Bamako d'affaires, donc signal ben avec téléphone là. Qu'il faut non, il y a un mobile qui Bamako d'affaires. Et bien sur le mobile TV lui. C'est comme en Europe, il y a un mobile qui est dans la ville où on est dans Yandi. Il s'est gâté mieux en Europe. Voilà donc l'avantage de nous gacha. Alhamdoulilah, ça dit on est là. Amana fana ka fo bon ko amanga prix comme parce que ayani bigase to ou ni Sénégal ou ni fond de combat. Donc, Malien Tchamambé, nous avons des pétroliers, nous faisons des clients Tchamambé sénégalais ou des Maliens, enfin, au Touroudi. Mais là, en tant que des Maliens, il faut que le Malien fasse cassé qu'à down fanata la jet. Nous avons pris des balises bi, bamako en anjonti, il est fauté. Son okola. Son okola. Nous avons forfait fana anjonti bamako ya. Parce que roaming était net à là. Munu b'a a domaine où b'a donc oui jamana ni ɲɔgɔn cɛ parce que voilà parce que ni sera frontière la sisan ni roaming tɛ fɛn min na a bɛ tigɛ i ka mobili ta ye tuguni fo a ka segin ka na Mali kɔnɔ tuguni o dun t'anw ta la an ka clients dɔw bɛ yen aujourd'hui ils sont au Tchad camions dɔw bɛ yen u bɛ Niger donc frontière t'anw ta la Sénégal kɔni tɛ o avec le même prix mais mun de b'o kɛ. Parce que nous, on a carte SIM, nous avons fait on a balise incorporé. Ce n'est pas des cartes SIM maliennes. Donc, on a tout roaming incorporé à la directement. Donc, avec tes frontières là. Il n'y a pas là. Il n'y a pas là. Il y a mobile là. Avec ces Sénégal frontières là, on a branché directement Sénégal et relais la gatimi. Donc, c'est le même prix. La balise aussi, à partir du moment que mobile tambibolo. Ni prix, ni balise qui est 100 000 francs. Ouais, mon gars. On va t'en dire 80 000 francs. Sidiba, maintenant, société wɛrɛ tɔgɔ fɔ ka publicité kɛ o ye. D'accord. Nka Optima Tracking Mali ni société minnu ye a kɛbagaw ye yan. N'a fɔra ko danfara ko la prix la. E bɛ se ka danfara fɔ an ye aw n'u cɛ. A danfara saba de bɛ yen nɔ. Fɔlɔ, ça c'est au niveau vraiment de roaming parce que n'i ko k'i bɛ baara kɛ Mali la non. Ne ka avantage kɛra mun ye parce que kɔfɛ n ka machine si tɛ yan nɔ. Donc nous branchons nos machines na cité. Ils sont pas en France, mais ils sont jamana wɛrɛw kan. U bɛ serveur baw kan. Donc courant tigɛ tɛ yen. Internet tigɛ ko tɛ yen. 24 sur 24 ne ka fɛnw connecté len don. Wallahi. Aujourd'hui, ne ni mini mɔgɔw groupe belebeleba 3 ɲɔgɔn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Américains b'a la, Italiens b'a la. Donc, Sud-Africains b'a la, ou bébé minna, ou lui est testé, ou bien nana, ou nous be barak et nous fait. Donc, l'ego concurrence moi je n'ai pas besoin de ça, parce que nous allons nous faire là. Il sait qu'on a connu qu'il y a un compte créé, qu'on a balise de mobile là, qu'on faut qu'à tirer au thé. Ni mon télé la débit, nous sera qu'à la dire qu'il faut bon à aller vers comme Optima Tracking donc, moi tiens ba oublié, effectivement c'est vrai. Peut-être que le problème, le seul souci qu'on a aujourd'hui, c'est que Malien, Nigo qui a fait un prix à peut-être que parce que toi, tout le monde a un prix là, donc peut-être que c'était vrai. C'est dommage. Est-ce qu'il y a fait une maille? Alors que c'est ça le truc. C'est pour avoir plus de clients. C'est pour avoir plus de clients. C'est pour apporter ma pierre de contribution à l'édifice. On fait un malien. Sinon, si on a fait, bon, on sait que tout est non. Mais alhamdoulilah, ni nana ka yanda ele. Malien on ne peut pas l'amboulou. Donc ni Mali fanaka boire à doron. Ni ka fait main bi. Sini ngene mro wa fo.
ah nin filɛ nin ye donc nin a man ɲi ala k'an kisi o ma ne t'o fɛ ne ka balise n'i y'a san je te donne la garantie i ka mobili bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye i ka mobili tɛ tigɛ mɔgɔ 15 mɔgɔ 10 bɛ se k'u connecter en même temps u ka téléphone na i ka mobili ninnu na tu vois les avantages. Tout à fait. Voilà. Ayiwa an bɛ se GPS prix ani forfait mensuel kalo la forfait min bɛ kɛ a la o sɔngɔ GPS sɔngɔ balise GPS sɔngɔ ani a forfait. Parce qu'il y a 2 types ou 3 types de balises. Balise dɔw bɛ yen nɔ donc nin balise min filɛ nin ye sisan nin ka bon ni dɔ ye dɔ fana bɛ yen nɔ nin bɛ nɔrɔ mobili la de n'an y'a d'i ma sisan donc n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ espionner sisan i b'a nɔrɔ a ka mobili dugumalanin na donc n'o kɛra a bɛ yɔrɔ o de ɲɛ b'a la. A bɛ taa fan o fan i b'a ye. A mana taa fan o fan i b'a ye hali n'a fana bɔra Mali da fɛ i b'a ye donc o prix ani balise tɔw ninnu prix tɛ kelen ye. Ma fama. Donc balise prix ça c'est 80 000. Ni bɛ caman san à partir de 5 ni mobili 5 b'i bolo sisan an b'a d'i ma 80 000. La garantie, ça dit, donc ça c'est 10 ans au minimum à te tiens. En bas de brancher la mobile là. 10 ans. 10 ans. Tout ce qui nous lie maintenant, fin 2300, au forfait. Kalola. Kalola. Kalola, il sait qu'à faire ça, n'a à 100, n'y a 100 mami. Il sait qu'à faire 600 gars, faut bon. Il fait avoir kalo duruka, kalo sabaka, ou kalo woro, ou sangelé. Donc, n'a camion be dans Mali là, n'a be dans Mali là, ou à quelqu'un qui me duru de rendre. Kalola. N'habita Mali Kofé, al n'habita faux États-Unis, ça c'est 10 000 francs wafla. Alors que chez les autres, ça ne varie pas. Alors que chez les autres, plus au lieu de 30 000 ou 35 000 francs par mois. Mais c'est dingue. Hein? Donc, mon fils, Moussa, c'est-à-dire c'est pour te dire que on me n'aura de faire. On veut de la clientèle. C'est lui qui prend le truc. Ils viendront, on rembourse. Il y a une méga télé là, parce que je suis confiant de mon projet. Mes serveurs là, machine, nous avons mal là. Ou serveur fait mal là, courant donc ni courant non, c'est fini. Il faut que le serveur redémarre. Alors qu'un serveur on appelle ça le redondance. Ni machine courant avait basculé automatiquement. C'est comme un inverseur. Donc, on a eu des soucis au niveau vraiment de nord là, après la guerre là, parce que vous avez poteau d'autres satellitaires nous font bête, vous avez Malitel nous font bête. Mais en mobile au nord là, on les voit aujourd'hui parce que balise est faussier, faux simon carte simon c'est ça. Antenne capter. C'est ça la différence en fait avec les autres. Donc, le prix ne varie pas. Vous avez plus de 5 véhicules amenés, on vous donne la balise à 80 000. Au lieu de 100 000. Au lieu de 100 000. Vos véhicules, ou bien à Nokata, Sénégal, ou Côte d'Ivoire, Koutialaka, nous faisons une ça. Il y a un camion qui a un boulot. Depuis port là. Il peut faire tranquillement, chauffeur de vitesse, n'a mena oromi, ni chauffeur mena jolé oromi, il va huiler. Avec tant mon gars, et puis le truc historique. Historique, couronne. Ça dit chauffeur, il sait qu'à faire chauffeur qui sait qu'à faire non, ne m'attend ni orina. À partir de ton téléphone, il va à rebobiner. On appelle ça l'historique. Mobilier ni sera un aboran ni sera avec ses gars en faux à jolé oromi. Donc, chauffeur, c'est à Dala Tchekabala. Kilométrage, à kilométrage, mon fana 100 km. Il sait qu'on fana par semaine. Avec carburant, mon génie, il sait qu'on fana bo. C'est très important pour les transporteurs. Il y a 200 km de boli. Avec litre mon génie, à beau fana dima, il va à Excel là, qui a dit comptabilité là. Donc, l'historique là, ça fait 6 mois. On a balayé 6 mois à beau de Arisre. 6 mois. 6 mois. 6 mois. Chaque balise enregistre le trajet et le stock pendant 6 mois. Donc 6 mois, on a dit il va à la bodron, quand date fort, quand on date là, mais fait qu'à la bo, mobilier, tamu ya traoro, rabat, bebo gairi là. Voilà. Moto. Moto c'est simple.
Parce que le moto là, il y a de moto là. Sécurité, il y a moto courant. Parce qu'on veut même travailler avec des gens qui vendent des motos. Moi, des motos au fil. Mais à mon client, à mon sort, en termes de don. Il y a deux motos là. On va payer tigre. On va moto t'as dit 60 000. Oui, on va nos moto là. Il y a moto là, c'est fini, 60 000. Atelier. Donc par mois, c'est 5 000 francs. Wakili. Forfait. Il sait qu'il y a un calo roca, calo flaca. Donc, na bana droit me facture chima comme canal. Ou ni moto tara. Na tara. Ah non non non, il n'y a pas de souci. Il y a téléphone ta droit à attirer. Ni ga téléphone c'est fini. Ou tu sais la moto ta. Sous mana ko ni ga moto la donc garage kono parce que avec ta tini. Ou ba kan karika fil do ala à te oubli. Moteur ça bouge pas. Non, il peut pas. Faut nous attaquer à deux mobile kono les mots fort. Allo la nous tara na ou tu sais ga oubli. À géolocaliser les géolocaliser les nous fanado carrément. Ouais, direct. Parce que c'est 24 sur 24. À les motos Farara, on géolocalise. Ça tourne parce que c'est satellitaire en fait. Donc on sait avec d'où on a tara d'où on a. Ou tara à démonter Oromna. Nous à démonter famille mon on peut retrouver cette famille. Donc quelle que soit la situation ta moto on va les retrouver. Nous on a retrouvé des motos, une moto tiens m'a retrouvé. Faut ça me coulo là. Fomba, on tara pour sou, on est parti là-bas. Tu tara ka moto sa musu ya tara fo yeno. Anya sui kata fo yeno fo kulo la kata moto jolen sur tie c'est que moto ka. Sans cela, c'est pas possible. Donc en affaire ka bongwa, kuma la suru là, moi je pense quand même que dans okamba be abadat c'est comme ça bema. Mais c'est vraiment que luxité quoi, sécurité rido. Parce que bi dom to même en Europe Samara ou bien non, il va ZPC car on. Il m'a moussoubé non, il sait qu'à Saki d'aller. Flana et moi, il a côté d'oro. Warmunta warta banque la nous attaquer. Système de beno, balise de beno, a fitina madu, fitini. Ambado, il a saki doukuma kala. Il a saki de voyage. Il va warta muna, ambado kono. Donc, ebigam coursier blabta warta. À partir de là, maintenant, depuis que le bureau, on a eu un coursier là avec un aller, tac, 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 comme banque là. Nous, attaqué. Laisse tomber. Oui. À toi, il va poursuivre le drone directement à dire donc, on va ça qui travaille, mais on va te suivre, quand tu as fouillé. C'est pour ça souvent, quand je vois vraiment que moto, Warchamambe chien, quand tu as banque là, qu'on a attaqué, non! Ça qui douma, il va baliser, bamboula, on va dans la kakala. Aïe, mba glang à dauma. Parce qu'au balisé, nous, c'est chaque mois, il va avoir un charge là. Donc, après ça, il va a fallu nous. Donc, ça, il va avoir il va avoir comme il a téléphone qui a chargé, qui a deux cassages, et puis il y a un coursier là. Après, il y a un bureau là, il y a un banque là, il y a là. Moi, je pense quand même que tout a été dit. C'est rassurant, c'est rassurant. Sidiba, ama faka don Optima Tracking Mali ni chakeda baw minu mi barake nyombe. Ama fako lu do don quoi. Bon, c'est en fait qui parle de la géolocalisation parle vraiment du secret défense. Parce que voilà, on peut pas voilà, voilà, mais en tout cas aujourd'hui parce que en ali anya damnani société Joramen Dogi, Joramen nous beta pétrole essence à Sénégal. Donc Dogi nous donner je vais pas parler trop. Bon après maintenant bidum trop billet en a famba et minimum odi. Voilà, ça nous boiron parce que le gars problème multinational. Voilà, multinational no quatre plars nous bien non. Souvent nous bara jigna dobe na ga ka quatre plars no obligé ta bara ke oro. Donc nous donnons signalement maintenant. Ou à mobile nous maintenant vitesse là. Donc vous voyez on va bloquer car dans fin donc miner nous bien non. On a aussi vraiment des hommes d'affaires personnels aussi. Parce que mobile be chien bon mo repi ko sobe. Donc à parti fanabe non we fait ka do mobile julbuga parti là parce que nous on a fait des courriers au niveau de tous les ministères aujourd'hui. Kafou et Burkina Faso. C'est pas la semaine il y a 2 semaines. Burkina Faso a loi voté ministère Femfembeno we balisé ka bela bara manajimi. Il y a mobile personnel drone, mobile tout est bon. Voilà, au Burkina là. Donc, nous, aussitôt, on a vu ça, on a lancé des courriers. Mais Halibitum, on ne nous a même pas répondu. On a dit, pour faire l'économie de l'État, au niveau de l'État, Ayake,
ministère fɛn fɛn bɛ yen nɔ GPS ka kɛ mobile bɛɛ la aw b'a dɔn aw ka mobile bɛ taa yɔrɔ min n'o taara mission na attaque caman bɛ yen nɔ mission na ka jɛ hali ni attaque kɛra aw b'a dɔn kɔni aw bɛ se k'a faga ou bien aw b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min. Puisqu'on parle de réduction de train de vie. Réduction de train de vie de l'État. Il n'y a pas moins que ça carburant mun bɛ jeni n'i y'o jateminɛ k'a fɔ n ka baliser k'a la ni baara jiginna dɔrɔn week-end mana se bɛɛ b'i ta faga bɛɛ b'i ta lajɔ i ɲɛ b'a la donc le ministre ou bien le chef de droit a b'a dɔn k'a fɔ n ka département ni ɲɔgɔn nombre de bɛ yen nɔ donc à partir de là maintenant n b'a dɔn a bɛɛ jɔlen don a bɛɛ garelen don mais bɛɛ bɛ k'a ta ka taa Marajou ni Ségou ni Kiti ka taa nin fɛn na donc c'est l'État qui perd. Moi je lance un dernier appel vraiment à l'État malien ou ceux qui ont des droits de pouvoir vraiment nous aider au moins vraiment à ce que le Burkina est en train de faire. Ils ont même commencé à ce que le département ministériel béga mobile ka bébalisé. Ni GPS ba bela ja bana écran téléviseur aussi les no béga téléphone ni bala ni mobile numéro. Donc ani il a comment la fin na ani chama on be bara la non fait mais on a besoin toujours de plus de clientèle parce que compréhension de données familiales. Il veut faire de quoi c'est sini il veut colon do jakabi sini tu vois là les gars moto je suis un domi ou bien ni attaquer kera campagne ministérielle munum nage comment il s'appelle Soumaïla Alagahina là tu vois ça c'est un exemple il n'avait pas de balise sur le truc il y a un mobile minanga de katana lors législatif voilà lors législatif on s'est dit quand même qu'il faut baliser vraiment tous les véhicules qui vont en campagne c'est pas un luxe ni balise comme Soumaïla Taïna et que à la dernière nous on a tout fait pour les rencontrer. Il faut aller à la démarquera. Voilà, la théorie de sinon, on a une campagne et que le Mali aujourd'hui, il y a l'insécurité partout. Kata, Kaïma, au nord là. Personne n'est à l'abri. On dit, comment ça s'appelle, tous les jeunes, au bout attaquer, les attaques. Donc, il faut mettre vraiment ces arts du système pour pouvoir vraiment bloquer. Moi, c'est zombies bloqués, mais on essaie quand même de freiner un peu les dégâts. Tout à fait. Voilà. Et comment on a idée sera le phénomène ni oui business ko ali mo bi se ka barake tu vois là. Voilà, donc ça c'est, on a mis en place vraiment le pôle porteur de business. Donc on a un contrat avec les jeunes qui ne travaillent pas. Donc tu viens nous voir. Donc à partir de là maintenant, il y a des systèmes. Soit tu vois, on te donne l'occasion de créer ta société. Et pardon, voilà, on te donne l'occasion d'IMA. Il y a une société de délocalisation d'aile. Il y a une tchakeda, il y a une localisation. Maintenant, il y a un client qui ni a ni client temps sur ça, on va baliser préparer les bannis. En bas d'IMA. En bas d'IMA 60 000 par exemple, exemple le dos. Et c'est qu'il y a surfacturation qui est 80 000 ou 90 000. Il y a forfait. Mais il y a machine, il y a fait mais pas tourner en machine ou à l'extérieur. Mais il y a espace client qui est tu vois que il y a tchakeda, il peut voir sur facilement parce que et dans le drone, il y a un drone. Bon, demande qu'on fait, on va baliser ça na ou on va glandron à 10 mois. Donc il va voir ça, on a forfait, il va être il y a un électricien il sait qu'on former au petit café qui est mobile. Il sait qu'on mobile plat ou gland qui a fait un client ou fait. Donc tu travailles autonomement. Il y a baragaro. Est-ce que fait un beau bois? Il te a dépensé dans il y a forfait, il y a internet il y a baragaro. Donc avec 100 000 francs, il y a souhaité d'aller. Il y a un client mini. Il y a un drone à la comme Maltel ni Orange ou Barak. Ça c'est un. De deux. Porteur de business ou fanabi non. Au porteur de business et nana 600. Donc on dalendo est là. Et donc fanabi mo chamandon, mobile chamamba tribolo. Il va na dron, il va faire bon maintenant je veux un contrat. Donc au contrat non, il va client mini, il va na noué. Chaque contrat que tu amènes, donc tu as le 15%. 15%. Au lieu de 10%, nous on te donne 15%. Donc facture, on me facture photocopie ta radima pour que il a ces gars là la phone namaraté. Parce que d'où on avait Ségou, avec une émission inamé ou avec ses sur mobile chamamba ou avec d'autres quoi. Il les cherche et puis à partir de là maintenant c'est fini. Là nous on fait un contrat avec lui. Donc chaque fois on a un client il a les 15%. Donc c'est les deux opportunités flanc de dos. Donc avec ces gars démission nous faisons il y a nous aussi guérir on fait on a quand vous ben macala, d'où nous informatique fana donc.
u bɛ na dɔrɔn u b'u ka société dayɛlɛ ka yɔrɔ dɔ kiosque dɔ dayɛlɛ ka internet bila yen nɔ k'a fɔ bon u bɛ géolocalisation kɛ u bɛ plaque kɛ yen nɔ donc u bɛ na an fɛ yan an b'u former fana parce que c'est olu groupe u bɛ na an b'u former an ye formation dɔw yɛrɛ kɛ donc an y'olu former a bɛ fonctionner cogo min olu fana b'u ka baara k'u yɛrɛ ye u dan dɔw dɔrɔn au lieu que ka taa valise commander en Chine ou bien en Europe valise bɛ yan nɔ u bɛ na dɔrɔn k'a ta anw fɛ avec un prix fixe avec le forfait fixe aussi a baara à partir de maintenant olu fana bɛ se ka secrétaire dɔw ta o mɔgɔ wɛrɛ ta ka baara kɛ voilà. Ayiwa Sidiba, je pense qu'an ye caman faamuya Optima Tracking Mali baara kɛcogo la ni aw yɛrɛ kan ka lasɔrɔ ni maa min b'a fɛ k'aw lasɔrɔ aw bɛ lasɔrɔ cogo jumɛn? C'est très simple en fait du moment que on a un numéro fixe donc c'est le 76 07 06 pardon. Voilà, il faut vraiment que je rectifie ça très bien. Donc on est joignable en BC sur 76 07 26 38. BC 76 07 26 38. Ou bien 71 50 69 85. 71 50 69 85. Ou un numéro de téléphone. Donc après maintenant, email, donc info sans s arrobase otmali.com. Info sans s arrobase otmali.com. Donc c'est Optima Tracking Mali. Voilà. Voilà. Aw ka jabala bɛ Kalabankura. Voilà. Kalabankura. Tout à fait. Aéroport taasira kan. Bank of Africa yɛrɛ carré kɔnɔ. Voilà. Siri min bɛ yen a b'o kɛnɛba kan. An b'o kɛrɛfɛ. Kɛnɛ yɛrɛ ka ɲɛfɔ. N'i sera yen dɔrɔn n'i y'a wele dɔrɔn i b'a ɲɛ ni Ala sɔnna. Vraiment. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara ne de ye. An ye caman faamu Optima Tracking Mali baara kɛcogo la. Tout à fait, tout à fait. Ka lamɛnbaaw ni lajɛbaaw fana fo k'u waleɲuman dɔn. Anw minnu sigilen bɛ k'a lajɛ Sherifla TV Jabarani ka interview de la semaine na dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi a kɛ n kun bɛ ka maa min bisimila o ye Sidiba ye. Sidiba an y'a fɔ a ye k'a fɔ Optima Tracking Mali lakanani ko cakɛda n'an ko lakanani mansinmafɛnw minnu ni dɔnni namɛn ni u ye bi ni u donnen bolimafɛnw na bɛ se ka kɛ sababu ye ka Malifin ka bolimafɛn kisi baarada in ɲɛsin bɛ o de mɔ janko maaw bolola fɛnw bɛ se ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka bolimafɛnw ani k'u ta yɔrɔw dɔn ɲɛ ka ye u ka bolimafɛnw na u mana ye fan o fan bɛɛ su ani tile tigɛcogo tɛ a la ka sabu kɛ u ka minɛnw nsigi bɛ fɛn minnu kan ni o ye simu ye o ye anw b'a dɔn ni puce ye o min bɛ don ale tigɛcogo tɛ a la bawo a bɛ fan caman fɛ a bɛ ye k'a to fan caman fɛ o la kurantigɛ ko tɛ a la internet tigɛ ko tɛ ale la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn interview la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro in na Ala ka jɛ.